Begi foshi wolo ma yala di nyongo de goteri ya kasoranga ni yokale me nyonga enu be dugula bi go shinuwa wali di wolo ma na go chita na be nyongo do kumuna igo nyogilo chogolo fini boroto ewo newo begi ka donita be si chiga jamu onyenyi ni ewo newo kungo be bedala kani bugala madata sumale na jugu e bana ye male de giye ni ala kelende mate kene ya tanga ye wati ye male de nyini ni masagele de mo ode togoni netena nyebi feti ye ni ngono ya tena do iga wari go kumana itige goro de bla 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 bla. Salut internet, Malion yang boleh kasih kita ga gimana akan apresi ni galon sirla ila akan apresi ni abot mas rek be galon bo fokat la ka bo sorry kalau tekala mais tellement qu'on y est chez nous du ya fait on était tiens la bien balmo ne ya fa on ngoni kale al laban abi laban yoroy abi damine yoroy mina gna laban yoroy au sira ben au yebek au kusro bela ay fi sro bela mais au sira dan adaka malika family on masima anya sigi anya hakina tafa karamo mi mana bo ma fok ma mina on hakina tafa kini ambe bokki jabi horanya kene ka dambe kene ka yodon kene mami fana wana bo video mani katugu ana kele kitambla nanya dai tike billahi bam isi kutulai ay ta dani ni ma dani goshi folo billahi ni ma nyesi dai maka video reke dani ka folo ni aka bani ni kendrone kabla bani ni flana kabla bani ni sabana taka extreme drone tabe ka mali be bani ni mami kono kabla dani me buni bela abe kule sugu bela sis na mata de sida bilade abe tade mina siti bilade abe tade ngoni siti e ya donka foko benena e ya donka foko mina siti benena e ya donka foko ko eni ne jira ku ukanga gabire bini sigi ko fam malion yo ko fam ni aw desra chemina ni aw ma bana du dawt gila abito sumo dota o kanono o fote wal ma ko baga extra dota vocali kanu je internet ka malion ko farula o kuma o bana pew o tolo intéressé bi mo mi meka bo onda odibe akani galon kan ni tere bonja dani aw ko ivan yeni ke ko ni bana dugo ivan na ali sina accident internet ka ma wa chenga aw ko bas ko ma beta ababeta ko fantandino ko fentaku est ce que ali bi bas ko ma internet ka wa awa aku ko hagi teme sebu tumbarala aku ko te fendo ko te magnifier ko wa ko ni bagal nekri hali bi o internet ka wa aka donc fo aw tay tese ma silabi aw sira dan duguri sa dan ya fo dan nan ci goshi mbe wallahi kala la fonde mbulu dani ngana bod ni nya mo ci dungo kabla mina indi sin do don lima isi kan baladi ya lay ko ngeni to fo video ko na me atonga fo ni ma fo dani mi kibina fula il faut folo mi bora ifi mamba wacha ma program ne folo ni ne tema ten fina baladi ni ne rafiti ni parce que mbaka na nyempo ko tamaka dani de foto tako di jemo ma katla ka da kan ne ko ki ta jugul de ki nyati la ko itu fina no kitari furu fra ki no go tiket ni ne tema ten fo ni mbaka la ma de wa be mu la dalu be mu la bama ko kaw ya ci mento labi metla kana dani me indi si do fana jim bas kuma ba ya ese ka to ni to na mbaka la ya ese ala ni muso ko kama dani ko bas kuma tiya ko kalbe mu mbaka la ni tema tin fo jana ako ko ni tur kelin dira le makala tin bas kuma ma kala la ni nyadal ngana do billahi ngana safi asura ala man ko na hinta dala be mbodi kon ni tur kelin jam muso ko la tonte fi bas kuma ba inte fo bas kuma ba Malion me dani si ba si ala man mo ko fo kadi dani mati Facebook safe ko dani te pompe pyromania kila abaki na fa be fa abete jubla mo no fe abeta Facebook be di uluma e ka walsa ka boke buja adalu be anyi be dani mi sigena aw yoro do abaka audience abaka auditeur ou flemme mo ni abado ko ni no be fato ko malien be ba do ta fa do ta kale bina ku fe drone pour que quoi o hakli sa bana ko ta na fa kay vocal be mbakala ko malien te fo ko malien ba do ta nya vocal extrême do jena video ko na audio dani neo finyana a 200 km ne yi amena o dia to dani bora kana video ke malika ni ngal ke mudani kengel do ko dani kengel wa mudani ke ngafina ni bita soro jere la ay fendo mi adu dani kera ka bo ko fe ni kera ngal ke mudani kengel ko dani le do atoy peut-être absent asigi raison dani ma sigi ma fa e ka dalu peti ka bampe mo kuma be ko ni kanje vocal to me bolo e o beje ko ba ora to ni ko ma wa o sina ka suma o tikele ka lawi parce que ni ba aula to mina o tikele ka nek nga farni aw be 2008 200 ni nga 200 300 vues me baram ni sira awla billahi inte tawro jang me 2000 vues o ben ko parce que c'est dem ko kacha o tene kala mado be abe video ke o wakati ni ma berete ka video ko me ka video siro ni e ma bari ga ban e ka video ko o tesi nga video la me ga ni ro ga into o vigo ko ko dem son time ça moi je sors je frappe très bien et puis je rentre dani ibene bolo wallahi billahi kala la ala ni kala ibene bolo wallahi ali
ali ka ejaculation précoce kuma ni ne tɛ maa tɛ ne fana ni kalela ala la o bɛɛ bɛ n bolo ni a bɛ éjaculer joli bɛ bɔ a la a bɛ n bolo a vocaliw bɛ n bolo n bɛ ka kɔnɔ tourna n bɛna bɔ kelen kelen k'a bɛɛ jouer kelen kelen ni a ma da bala den ta la a ka t'i sigi a ka so kɔnɔ a k'i hakili jagabɔ kosɛbɛ bamakɔkaw segukaw motikaw y'a ka ci ma ko fitini ko nin minɛ ka nin na ko n'i ye nin cɛnin ye haba la kana k'i kɔnɔ k'a fɔ ko maa ɲɛnama don ko or que a ye bala den photo ta ka bala den ka kumakan da kan k'a ci diɲɛmɔgɔ bɛɛ ma e k'a lajɛ bani ko bala den cɛ den k'e k'o lajɛ ko dani n kalela ala ni kira la i y'a kuma fɔ vocaliw bɛ n bolo i tilala ka mun fɔ ka da kan tuguni i ko bala den ko bala den de ko su ma diya na ɲinɛ tɛ maa tɛ ne fɔ jɛna ko ye su ma diya na ko mɔgɔ b'i kan fɔ bilahi ni i m'a fɔ ala kana hɛrɛ kɛ a vocaliw bɛ n bolo a bɛɛ bɛ n bolo a bɛɛ mɛ n t'i kɛlɛ fɔlɔ n b'i to hali bi k'i kana kan bɛɛ fɛ hali bi k'i ka naka kan bɛɛ fɛ mɛ ni bɔr'i kama don o don n b'i tiɲɛ de bilahi hali ma magala fɔlɔ i tɛ an ka putini b'o fara la fan bɛɛ fɛ sida b'a la dɛ fitini an tun bɛ taa sogo jɛniyɔrɔ la a tun bɛ taa ɲɛgɛn a cɛ tɛ a muso tɛ ne tun bɛ taa ne tun bɛ sigi fauteuil yɔrɔ min na ne tun bɛ wuli ka to yen de bilahi mɛ i bɛ malika to yen parce que e tɛ kɛlɛkɛla ye e ye habahabakɛla de tile fila dɔrɔn i bɛ na dɔrɔn ka habahaba kɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ k'a kɛ komi i ser'o tigi la i ma se ne la dɛ i tɛ se anw na ne de b'i kɔda dɛnɛ na o de tun y'a sɛbɛn Facebook sanfɛ ko dani ne bɔr'i kama bilahi i b'i yɛrɛ ye a bɛ n bolo i tun bɛ si yɔrɔ minnu na ne y'o de f'i ɲɛna e tun bɛ si salon minnu kɔnɔ ne y'o de f'i ɲɛna ne bɛ yen ne bɛ e ka telefɔni kɔnɔ dani e bɛ appel kɛ don min na walima e bɛ appel kɛ don min na ko nin photo in nin ye bala den birilen de n y'a photo ta a bɛ n bolo n b'a d'i ma i bɛ bɔ i b'a privé walahi i y'a kɛ mɔgɔ da kɛ min n b'a bɛɛ kalama i y'a envoyé siɲɛ da kɛ min n b'a bɛɛ kalama mɛ n tɛ peresi ma fɔlɔ i y'a o kɛ bala den na cogo min na wa i y'o kɛ mɔgɔ caman baara ten ni malika ka jɛman ta fɔ yan hali sini ma se ka bɔ k'o sɔrɔ o don i y'o fana kɛ n y'a trace ye de wa n y'a ye i ye malika ka jɛman ni fana ni i tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i y'o fana ta kɛ ten k'a ta k'a ci mɔgɔ dɔ ma k'a fɔ ko nin ta nin minɛ ni a bɔra i kama i bɛ nin kalan bilahi n y'a da la yaman b'a bonya wa a bɛ n bolo dani e tɛ ne dɔn mɛ i bɛna n dɔn e ka tila i ka manamana ko bɛɛ la i bɛna ne tɔɲɔ o tuma la nin den an bɔra ka da kan an ka madame la présidente kɔrɔ a ye kuma dɔ fɔ ni ne ye sigi k'a lajɛ a dusukun na dimi b'a dusukun na tellement a ɲɛ tɛ tiɲɛ na bilen nka kunun n ye video kɛ n ye gosili kɛ tellement que n ka gosili farinyara kunun caman nana ka na u yɛrɛ justifier inbox kɔnɔ ko fitini ko an tun t'a kalama tancogo la n ko ni i t'a kalama o de ka jugu mais n'i bɔra kalama sisan i yɛrɛ ta parce que n tɛ fɛ ka se aw dɔw ma o de y'a to cɛ dɔ bɛ États-Unis o bolila ka na n ka inbox kɔnɔ ko min bɛ n bolo ko n ka bɔ k'a di n ko ni ne bɔra k'a di diɲɛ ma diɲɛ bɛna yɛlɛ la n tɛ bɔ k'a di diɲɛ ma fɔlɔ dɛ n b'i to yen i ka boli tɔntɔn parce que n b'a dɔn min ye gosi cogo min ni gosi mɔgɔ fila bilahi u man'u jɔ k'i lajɛ yɛrɛ b'u faga mɛ n tɛ se ma fɔlɔ a nana kɛ cɛbakɔrɔ anw ye ko ni ni siko cɛ ta i ni siko ko ɲɛnabɔ ni malika cɛ ta i ni malika ko ɲɛnabɔ mɛ ne ka kote ni mani to bilahi ne bɛ baradenya fo lahara o y'a yɛrɛ to n tilala ka vocaliw ta tuguni n y'u tigiw ɲini n ko a tun b'aw kɔnɔ k'a fɔ ko aw bɛ aw ka groupe in kɔnɔ ko aw tun bɛ ka jɛjugu min siri anw kan ko an tɛna bɔ a kalama n ko kuma caman bɛ yen ne de y'a lasa hali vocaliw labɔbagaw a dɔnni ne de ko n ko cɛ kana kuma fɔ muso kana kuma fɔ maa si kana maa si bisi n ko a y'u to yen n ko parce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ dimi b'i kan tuma dɔ la i bɛ ko dɔ kɛ n ko ye hadamadenya taabolo ye n ko ye maninfiya taabolo ye n ko mɛ n ko aw kana sɔn hali mɔgɔ minnu jɛra kun k'a fɔ ko bi k'olu y'a ka vocal dɔ ta ka t'o di mɔgɔ dɔ ma parce que u dusu kasilen don n k'a kana sɔn k'o kɛlɛ n ko ne ye maa ye maa min ni n bɛ sigi ka miiri ni n bɛ kasi ni n b'a dɔn ko kunu ye ɲuman kɛ n ye bi n tɛ sɔn ka juguman lasigi ma ne y'o makari tɛ sugu la mɔgɔw an bɛɛ lajɛlen an y'an sigi ka hakili jagabɔ malika yɛrɛ ko an ma ko an kana mɔgɔ kɛlɛ mɔgɔ min tun bɛ anw cɛla mɛ aw bolo k'a fɔ ko anw tun t'a kalama k'a fɔ k'aw tun ka bɔ ni vocal ye wa bilahi n kalama an tun b'a kalama an y'a to yen maa minnu bɛ groupe kɔnɔ olu t'a kalama dɛ ni an minnu bɛ sanfɛ anw b'a dɔn tigitigi vocal bɛ ka bɔ yɔrɔ min na o de to aw taara groupe dɔ sigi k'a fɔ ko aw bɛna an kɛlɛ an ye groupe vocaliw ta ka n'a di aw yɛrɛ ma k'a yira aw la k'a fɔ ko aw bɛ ka kuma min fɔ groupe in kɔnɔ an tulo b'a bɛɛ la mais a y'aw fɛɛrɛ aw de bolila ka bɔ o la ka t'aw sigi Facebook sanfɛ e génératrice yɛrɛ anw ma bɔ ni i ka vocal ye Facebook sanfɛ fɔlɔ mais e de taara ka t'i sigi Jason kɔrɔ ka t'i sigi Jason ka plateau kan e bɛ n'i yɛrɛ lajɛya anw ma bɔ n'a kuma ye internet kan mais a ka groupe an bɔra existence kalama cogo di an bɔra kalama cogo di k'aw ye groupe sigi k'aw bɛ fɛ k'anw kɛlɛ mais an y'a vocal ta k'a ci aw yɛrɛ de ma a y'a ka vocaliw lamɛn aw bɛ ka kuma min fɔ sigi nin hɔrɔnya ye wa génératrice la don groupe kɔnɔ i k'a ɲɛfɔ an ɲɛna mun de ye nin kɛ tan mun de kɛra nin sababu ye i bolila biribiri ka ji dogo mais hali bi an ka bonya dɔ b'u yɛrɛ ka da kan ne tɛ danni ɲɔgɔn ye ka da kan ne tɛ jɛnɛ ɲɔgɔn ye ka da kan ne tɛ CDR mɔgɔw ɲɔgɔn ye hali bi ne bɛ n tɔgɔ dɔn hali bi ne bɛ n makɛ hali bi ne bɛ sabali hali bi malika bɛ sabali n b'o de f'a ɲɛna hali bi a ka sabali a ye nkalon fɛn fɛn tigɛ ka da la k'a fɔ k'a binna aw kan a prévu ta aw bolo ko parce que k'a y'aw bɔ a ka groupe la